Nyele. Nyele. Nyele tadi. Fimani. Ibe tangari da itirimuso ye. Itirimuso nyele. No nyele. Ka ki sabali. Manifi ibe se ko dola mai bito. Ko tigi nyele lui. Na fara ko muso kana si yoro mina. Ni sirai ni koyi sore mu la nyinwa. Ayo la nyi. Wa ibe tangari da na mi sabali ko ne be feira la mi sigilenga jani ajoli. Ko tigi dilla. Parce que nyele ta yi tana chedi. Ni abifo ni mako yere do badiya. Chawu yere te seyoro mina ebi danga dasi. Ko ko ti kono. Kuma fe. Aka dabla. Anogomana na ma dabla ola ni mi ya soro kawri yinde. Ni ga kuma bela jani. Bokindo. Ni ko ti siyon. Kun je bari kan. Yo du kan dala an bela jani. Ni ko ti ge kuma fon ni chere. Ni sabali. Nyele. Sabali. Nyele. Ne ba fi sabali. Wa nyele misinga kiyena tugunu. Ika sabali kan jodi. Imani. Nuku ebe kule nila inafo ulumuna. Ala kamade. Ni kutigi bena oduna. Afora ku muso tesioromna. Ku enyele ni bide kata logo nyina ino. Dugin bebe kutigi do. Wa dugin bebe siran kutigi ne. Obe kuma efe. Ebe shuru chola katini. Ni nyini no. Kotigi fa abe dugi munaya. Kotigi buru jume dugutigi afonya nasa. Chewu mase kaneka ko dabla. Cheba koro mase bla koro tesi. Nile yukumarare. Ukumana. Bari sankango kumadi. Ijugutene. Inyine. Wani daga wulite lusori. Kotigi kumaram se kunga kangada ye. Ne tebe kangada kanime. Ni te kangada kame. Alsa. Ibga baram ne. Nebe kangada kame. Depi ne blara jie sosigi kono. De la kame ko yoro de jie fa no fe ko mo tese ya. Kotigi mi. Donso fu doro. Abe mundo dugu abe mune kuna dugu ngone ya. Ya eke. Nene bekan ko sebe la maula. Ali shi nebe ta dogo nyini. Dogo sigi bali tina toko dogo tita nyini ne. Ali sa nebe ta dogo nyini. Na besika mga koke. Ima bali dogo nyini na kuni. Afora musu kese na mumese no. Ne kuna niladili. Nipe ladili kame. Ame nita mere. Asu. Beka. Eke. Sige flaga ya tamba. Ali na fora ni chenya na kone binanga yoro dogo nyini dabla ko ale esigi fatala. Ale donji me de dugi ngone ya. I fate dugi ni kabla shite dugi tigi ya no. Dugi tigi mane bali nga kola. Chewu sebelema mane bali. Te fitini. Imani injiki ne penena. Nganti ne jabi. Pai. Ini che na figi jahali cheba koro langolo.
kotigi ne bɛ ɲininka o e somɔgɔ bɛ ye dugutigi ya i balimaya ya e bɛ mun na ale ye dugu in kɔnɔ e tɛ bilakoro ko jɔn tɛ mun ye e t'ale bilakorokuntigi ye e b'a fɔ k'e bɛ ne lakari ka taa ne kɔrɔ fɔ Simani ɲɛna i m'a dɔn e jama i m'a dɔn e yadala e ye mun ye dugu in kɔnɔ yan i tɛ kankɔrɔsigi ye i tɛ dugutigi somɔgɔ ye n'a tigiya gansan na ne bɛ kabako den ka yɛlɛ e tɛ nin lakari tuguni n'i ye kamalenkutigi ye yɔrɔ i ka daji fana t'o kunkolo la ka ni neni ka ni dɔgɔya n yɛlɛ k'a fɔ ko ne bilakoro e bɛ bilakoro kɔrɔ dɔn ni ne ye nin to e la walahi i b'a dɔn k'a fɔ ko kamalenkutigiya tɛ gasi kabako dugu don wa kobakɛ dugu don a ka bɔ i bɛ biyanko fɔ kotigi kɔni bɛ dɔnkili duman da DJ Bala bɛ fasi b'o la arasa b'i dɔn lagare b'i dɔn jɔngi b'i dɔn farakata b'i dɔn dɔnkɛ Bamakɔ dɔnkɛ kabako dugu don waha fai cɛ e muso zɔne cɛbakɔrɔ min ye musokɔrɔ sɛ bile tɛ cɛ n bɛ taa wa kobakɛ dugu don a ka bɔ i bɛ biyanko fɔ kotigi kɔni bɛ dɔnkili duman da DJ Bala bɛ fasi b'o la arasa b'i dɔn lagare b'i dɔn jɔngi b'i dɔn farakata b'i dɔn dɔnkɛ Simani ale yele somɔgɔw u b'a fɔ foyi t'u la e na se k'i si kɛ nin jugusago lɔgɔ ɲimi na lɔgɔ di yan o fana kuma sugu jumɛn lɔgɔ tɛ ne Simani an m'an débrouiller o la ne kɔni tɛ kɛ hali an ka taa kɔda la kɔda ɲɛlɛ ne Simani ka tugu e kɔ o kɔda Simani ha fɛn min mɔgɔ bɛ nin fɔ ha foyi tɛ kɔda la don o don ne bɛ taa ka n ka lɔgɔ ɲini ka tila k'an ko ka na foyi tɛ mais ne de tɛna an ka taa sa n'a fɔra ko aw yɛrɛ ka wali aw ka du hinɛ de bɛ ne la lɔgɔ t'aw fɛ yen lɔgɔ ko gɛlɛya bɛ dugu kɔnɔ an hinɛ tɛ Ala la aw hinɛ tɛ Ala la an hinɛ de la an hinɛ tɛ Ala Simani an ka taa sa i bɛ se ka taa ka bɔ ne la ni kɔni tɛ lɔgɔ ye n'a taara san kɛ e yɛrɛ bɛ na wotoro ɲɛ kelen i b'o de sɔrɔ ka n'o di ba ma ne taa sa n ka taa kari ka na di ba ma nin bɛ ne ba bɔ ne min hɛrɛ bɛrɛ tɛ nin duguladenw kun walahi kɔngɔ de b'aw faga ye kɔngɔ t'anw la dala juru ka ko a fɔra ko muso tɛ se yɔrɔ min na k'i bɛ ne nɛgɛ nɛgɛ ka fari kan ne bɛ tugu e kɔ kotigi baasi foyi tɛ walahi n bɛ lɔgɔ ɲini na ne k'i terimuso jugusago nin ɲini a bɔra yan sisan k'a bɛna ne nɛgɛ nɛgɛ ko ne ka tugu ale kɔ k'an ka taa kɔda la kana sɔn dɛ n'o tɛ n'i taara i bɛ fɛn y'i ɲɛ la kabini bangenema de ka fɛn kotigi ne kɔni tɛ taa walahi i t'i nɛgɛ awɔ ne t'i janfa i kɔlɔsi ɲele la dɛ ɲele so fana dugumɛnɛ siman sulan dɛrɛ ɲele basadala kɔlɔn ye ɲele dɔnni man ɲi a yeli man ɲi ɲele de bɛ malikun kari ɲɔgɔn na ko ɲele ka taa ne ni binajan bila ɲɔgɔn na ka taa e ni binajan bila ɲɔgɔn na ko denmuso k'ale ne ni binajan denmuso kɔda la ɲele bɛ k'a fereke yɔrɔ cɛ dɛ nka ni ne ɲɛ ni ɲele ɲɛ ni kun y'a sɔrɔ ko n y'a bisi na politigiw ka nin di an ma n'an ko k'a t'a fɛ n y'a pɛrɛ dugu ma f'a ko ye mankan bɔ wa mankan kɛra fila ye mankan kɛra fila ye n bɛ taa kungo yɛlɛ dɔn awɔ taa kungo yɛlɛ la ne yɛrɛ bɛ taa so n ye dɔɔnin sɔrɔ n bɛ bi ji kala awɔ
Nyele kono jumɛn de y'i bo dun ka n'i fili ne kan yan o tɛ sa yɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔna na fɛn bɛɛ ye fili de ne filila de mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ji min i bɛ fili ne filila de n bolo fila bɛ n ko yafa n ma Nyele a bɛ fɔ ne ma ko ka bɔ i ba kɔ la ko ka bin de i bila e kelen ne kelen kungo kɔnɔ yan ne m'e fa ne ma da de la e ma sɔn ne ka fɔta ma a Nyele kɔni e kɛra fi ye ne sɔnna de e ka fɔta ma sa ko bɛ y'an ka dusu mɔgɔ aw ni bonya ka kan mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ de ni bonya ka kan ne ye mun sɔrɔ fɔ ne ye mun faamuya sisan ni ne tun y'o faamuya ne tun ye dɔgɔ wa tɔmɔnɔ in dun i jɔ tɔmɔnɔ in den bɛɛ dɛ komi i ye yafa deli ne kun bɛ e kan ni mana nege bɔ fanga la ne tun bɛ tɛ e kan ni ye i n'a fɔ ko Bamakɔ tun bɛ dɔw b'a kɛ cogo min na ka min da u kan e bolo ko ne ye dangaden de ala bi ka di sa n ye n ta sara i ye mun kɛ ne la mana bɛ ne ma Sara mare ko officiel comédien 5 étoiles amata mo ko mune be bangata fugari tente tuba jaro to baraka palu te jaro to muzumuna kadi wari bate kun bama ko figa meshi songo fufuni tala kabago dundo ko bate dundo Kuran sarabe Bamakoya, Nasongo bobe Bamakoya, So sarabe Bamakoya, Ji sarabe Bamakoya, Obena tebe kulonge de la Wakabako dugudu, Kubake dugudu Wari tigi be Bamakoya, Phantom be Bamakoya, Yatime dumbe Bamakoya, Keribu dumbe sirabadala Kabako dugudu Wakubate dugudu Aka boy be pian mufo Kotigi koni be dongli dumanda DJ bala be fasi bola Arasa bidon Lare bidon Jongi bidon Fragata bidon Donke Bamako donke Kabako dugudu Dr. X Connection Aka boy yo Bigi makanto Kabako chama me Bamako ya Isa taga be Bamako ya Bilox taga be Bamako ya Jama bilen taga be Bamako ya Shumana ko me tabalifa Dugu mana jambe monimi Ali sukaro tanda Kabako dudu Ali sukaro tanda